Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alo, abonné ou awni sogoma. Naw sira yere la nyani na ala bayin fe ala kan kli here la. Abal manche do ka kalamfa, do ka kalande, do denche, do fache, do tiri, do yere jugule benye. Inshallah. Abela jelen kadne, nyuni jugu bela jelen ko kadne. Aywa bi sogoma da nambora ala to bile do no e aji hayla lu sama ga shuka nasala badoye. Ni ala tɔgɔ ni n'a y'a sɔrɔ i mako bɛ du la a bɛ du ko nɔgɔya a baara ni tile 7 tɛmɛnen kɔfɛ i tɛ tile 41 dafa fiyewu fo ala k'i gɛrɛsɛgɛ du la n'a y'a sɔrɔ terrain de b'i bolo dugukolo b'i bolo mais moyen t'i ye k'a jɔ a baaraba in wallahi ala b'i sɔn nafolo la i b'a jɔ walima mɔgɔ dɔw bɛna yɔrɔ minɛ charge k'i k'a jɔ i ye i mako bɛ moto de la i mako bɛ mobili de la a baaraba in n'ala sɔnn'a ma a baara ni tile 7 kɔfɛ i tɛ tile 40 dafa fiyewu fo ala k'i gɛrɛsɛgɛ nin fɛn in na i mako bɛ wari de la k'a daminɛ 1000 fo ka taa se 100,000 1,2 1,3 1,4 parce que dayiratil furuki de bɛ kati min ye wala a ma kɛ komi kawatimi simple ninnu minnu bɛ hindiw ye olu tɛ se ka wariba di mais nin ye dayiratil furuki a bɛ na ni nafolo sugu bɛɛ ye c'est à dire min nɔgɔyara e ma dɔrɔn i ka baara ba in wallahi ala b'a nɔgɔya i ye a kana sigi an ka ala tɔgɔw la quoi an b'a dira ni tiɲɛ de ye an t'a dira ni kɔrɔ wɛrɛ ye an b'a dira ni tiɲɛ de ye an mako b'a ka duwawu la mais ɲanɛ bɛ don ala tɔgɔ nin baara cogo la k'a ɲɛfɔ aw ye n b'aw sɔmi ko kodi b'a la kodi filɛ ayilalu samagasu yɛrɛ a tɛ laban ni choix ye a bɛ laban ni chale ye a k'a ye donc n'a bɛna kati min sɛbɛn a bɛ nin de don a b'a sɛbɛn a b'a laban kɛ nin ye wurudi fana kodi lo n'o tɛ a filɛ nin ye a dafanen filɛ nin ye mashallah ɲanɛ bɛ don ala tɔgɔ nin ɲɛfɔ cogo la an b'a ɲini aw fɛ a ka abonné ay abonné chaîne kan a kana to ka yɛlɛ ka ala tɔgɔw cɛ ka télécharger dɔrɔn ka tɛmɛ n'aw yɛrɛ ye ay abonné n'aw abonné n'a kana ɲina a bɛ notification like walasa n'an ye video bila hali n'aw yɛrɛ tɛ connexion na n'aw nana connecté dɔrɔn video bɛ sin ka jigin aw fɛ nɔgɔma an ka video foyi tɛ taa k'aw dan a ye video nin partager walasa an balima minnu bɛ yen n'o t'an ka page ko kalama u ka bɔ a kalama ka se k'u yɛrɛ nafa n'an ka ala tɔgɔw ye an bɛ tila k'aw hakili jigin ko kalanbulon 2 min dayɛlɛ an fɛ ni o ye kalanso 2 ye ka mɔgɔw kalan siru na bolo bɛɛ kan a sirari yɛrɛ bɛ baara cogo min na o kalanbulon 2 dayɛlɛlen no an bolo whatsapp sanfɛ ani telegram sanfɛ tɔgɔsɛbɛ sɔngɔ ye darisi 1,120 kalo sara ye darisi 600 a ye na yɛlɛ n'ala sɔnna a tɛ nimisa kelen min baara o de ye nimisara i bɛ nimisa le dɔrɔn mun na ma kɔn ka yɛlɛ wallahi o kɔni siga foyi t'u la a b'o nimisa kɔni kɛ mais n'o nin bɔra la nimisa wɛrɛ t'a la ayiwa baasi tɛ ni kumaw faamuyana ala tɔgɔ nin bɛ baara cogo jumɛn a bɛna warafa anahu makenan aliyan a b'a sɛbɛn siɲɛ 300 ani siɲɛ 8 a bɛna ajibiliya mika'ilu a bɛna o sɛbɛn siɲɛ 300 ani siɲɛ 8 a bɛna aji ayilalu samagasu yɛrɛ sɛbɛn siɲɛ 300 ani siɲɛ 8 a b'a nasi fara ɲɔgɔn kan a bɛ sɛbɛn ni fɛngɛ le a tɔgɔ bɛ di za'afurana dɔɔni la a b'a ɲagami daba la ani misku ka nasi bɔ n'a ye nasi bɔ a bɛ to ka nasi mun a bɛ sɔrɔ ka tigɛ farama ɲini k'a caya k'a barabara lon bɛɛ a bɛ dɔ saraka a bɛ sɔrɔ ka don wurudi nin na ni kati min ka waati min dayiratil furuki nin a bɛ ci fugan walaka de kan fugan walaka a bɛ ka waati min ci o de kan a bɛ to k'a bila tasuma na waati min na n'a bɛ wurudi kɛ n'a tilara wurudi la a bɛ to k'a bila tile kɔrɔ wurudi ye juma ye warafa anaw ma kenan aliyan a b'a de wurudi 5,346 ajibiliya mika'ilu a b'o wurudi 1,782 aji ayilalu samagasu a b'o wurudi 12,474 n'a tilara a bɛ sɔgɔ ka ajibiliya mika'ilu wurudi siɲɛ 5,746 billahi leji a tɛ aladari ni wari kɔni no a tɛ tile 7 tɛ dafa fiyewu a b'o nafolo sɔrɔ mais ni voiture lo ou bien ni luko lo o kɔni aladari a bɛ se ka ni blocage ni siri t'aw la walima ni jurumu caya t'aw la tile 7 kɔni dafa yɔrɔ o yɔrɔ a b'a mustajabu sɔrɔ mais n'a y'a sɔrɔ siri bira cogo cogo ou bien jurumu bira cogo cogo wallahi tile 41 tɛ dafa fiyewu fo ala b'aw gɛrɛsɛgɛ nin fɛn ɲini ta nin na n y'a d'aw ma ala kama ala ka barika don a baarabagaw fɛ assalamu alaikum